Voilà. An bɛ foli tali lase Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Ni an ye Bagadaji nin waati in na wala famille Jarasubala la Bagadaji aw yɛrɛ ɲɛ bɛ show falen na ko gazi nin ye gazi min cira u la yan nɔ sɔgɔmada in na wala nka a yɛrɛ sɔrɔla min nɔfɛ an bɛna micro d'u yɛrɛ ma u yɛrɛ ka se k'a fɔ an ɲɛna mankan in a nana cogo di fo ka na se gazi ci ma sɔgɔmada in na ne ba in sɔgɔma. Nse somɔgɔw. I bɛ se ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye. Awɔ ne ye Madamu Jara Kaja Sangare ne ye furumuso ye Jarasubala la sɔgɔmada in na 6 heures sɔrɔdasiw nana don an kan k'an ka bɔ du kɔnɔ an ko k'an tɛ se ka bɔ f'u ka na ni papiye an bɛ se ka bɔ basi anw ni minnu bɛ kɛlɛ la o y'anw cɛw denw de ye anw tɛ se ka bɔ f'u ka na ni papiye de an bɛ se ka bɔ min na k'olu bilala k'olu kana anw labɔ an ko k'anw tɛ bɔ ni papiye tɛ u y'u jɔ gazi ni fɛn b'u bolo u y'u jɔ sokɔnɔna na dumuni ma kɛ fosi ma kɛ an ka cɛmisɛnninw fana y'u jɔ k'u tɛ bɔ u tor'o la ka ɲɔgɔn digi u ma sɔn ka bɔ sisan burubasi nalen kɛ sisan u ye ni gazi de ci mɔgɔw la banabaatɔw b'an fɛ yen minɛn ka fɛn bɛɛ ka bɔ n'a ye ka ni gazi ci anw ko aw ma aw tɛ siran Ala ɲɛ wari de dira aw ma k'aw kana mɔgɔw labɔ n'a bɛ mɔgɔw labɔ aw bɛ mɔgɔw labɔ mais ka gazi ci sokɔnɔna la mais Mali faamaw an bɛ welewele d'aw ma dɛ ninnu ye kɛlɛkɛlaw ye dɛ u ka mɔgɔ bila ninnu ma ninnu bɛ se ka kɛlɛ kɛ nord la u bɛ se ka kɛlɛ kɛ nord la a filɛ perebu fila an bolo nin dɛ i ɲɛ b'a la nin u ye nin ci sokɔnɔna la an tɛ bɔ. Gazi ci ne la bi ala ma kalo 6 sɔrɔ fara kirikarala de bolo ne tɛ yɛrɛ nu ni dala ne denw bɛɛ kirikarala k'a dan bolo an ka dɔw de ɲɛsin ɲɔgɔn bɛɛ baraji bɛɛ an bɛɛ bɛɛ kiri musokɔrɔbaw bɛ u kirikara an buramuso yɛrɛ dalen filɛ nin halisa dalen filɛ nin a bɛ sɔrɔ mun bolo na kirikaralen dalen na an bolo ko nin ye faamaw ye ne faamaw n'u ma wuli k'an dɛmɛ n'u ma tu solution ma sɔrɔ nin na ni solution ma sɔrɔ nin na wala an bɛ ɲɔgɔn faga ka ɲɔgɔn ban yan nɔ. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la ko banabagatɔ dɔw sɔrɔla la wa voilà nin ye kurukɔnɔna in yɛrɛ de ye voilà voilà hali tobili ɲuman o ma se ka k'an ka so tellement u ye mun d'an kan an ye ko nin to Ala de ma wallahi Ala de bɛ se ko bɛɛ la Ala ka ko in tiɲɛ dɛmɛ an y'a to Ala ma ɲɛ tɛ hali daga ma sigi an ka so daraka sigilen bɛ du kɔnɔ ten tɔ galama ma don a la tilela de filɛ nin wali du kɔnɔ voilà halisa seereya dɔ bɛ yan sokɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ u kana sɔn mɔgɔ ka mɔgɔ labɔ mɔgɔ nɔfɛ dugukɔrɔ ko ka gɛlɛ faamaw k'u hakili to a la tuma o tuma dɔ de bɛ baga dɔ ma ka dɔ labɔ nin so in ye san 100 so de ye mɔgɔ wolola kɔnɔ yan k'olu ka labɔ u bɛɛ ye faw ye fa kelenw ba kelenw ye tilegan gɛrɛgɛrɛ fɛ ba in nɔfɛ ka mɔgɔw labɔ manamana la faamaw k'a lajɛ dugukɔrɔ la a kana feere bayitigi ma ni bɛɛ ma k'a la u k'u hakili to o la an b'o de fɔ Mali faamaw u k'u hakili to dugukɔrɔ la Bagadaji Ɲarela Bozola Kɛnsanbugu Medinɛkura a dugukolo ko dugukɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen faamaw k'u hakili to a la ni mɔgɔ y'a kiri kɛ faamaw man ka sɔn a kiri ka tigɛ ka mɔgɔ labɔ manamana la fugari dɔ k'i ba fugariya la k'i ba baara la voilà donc halisa nin an ye Bagadaji yan nɔ donc ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ fɔlen don famille dɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc o taara wolo fintilakaw ka intervention na min taara wolo gazi ci fana la voilà gardiw ka baara de ye ne tantɔ gardiw ka baara voilà gardiw ka baara gazi cɛlɛma a bɛ se ka kuma wa belebele ça va ça va n tɔgɔ Gawusu Jara ko mun de b'a k'i la sisan bon an donna kɔnɔna la o y'a girise
ya ɲɔni ka tila ka gazi ci na ɲɛ bɛ ɲɛkisɛ fila la a bilen cogo la ka gazi ci an disi la a taa ɲɛ la fo sokɔnɔna la an bɛɛ bɛ yen nɔ i m'a faamu k'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn na jugement ma ban foyi ma kɛ u taara 3 millions de sara k'a di gardiw ma gardiw nana ka na agressé tantɔ mɔgɔ foyi tɛ anw na ko manamafɛn tun bɛ mun bolo mais gardiw ye nin kan na i ɲɛ bɛ ɲɛ la ɲɛ bɛ ɲini ka na ci hali fiɲɛ min ka cɛ a bɛ ka digi ɲɛ la n'i y'a waga dɔrɔn ni fiɲɛ cira a bɛ digi ɲɛ la i m'a faamu donc nin tɛ an ka duko dɔrɔn ye nin ye maliko kɛlɛ de du tɛ se ka san 100 sɔrɔ san 100 ni kɔ sɔrɔ halisa ko papier bɛ u la o ma o ye papier sugu jumɛn bubaga m'o dun gɔbɔni m'o dun o ye papier sugu jumɛn donc il faut que maliko de don bɛɛ ka wuli an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ ka kɛlɛ de ye nin ye quoi n'an y'a sigi ka nin to yen fugaridenw m'u ba baara ma bailleurs bɛ na ka na wari d'u ma u tɛ kalan kɛ mɔgɔ tɛ ninnu na hali DEF diplôme bɛ mɔgɔ min bolo o mɔgɔ t'u la u bɛɛ jigi dalen nin ba ye wari de kan ko u denw ka taa Faransi dɔw ka taa tunga fɛ est ce que nin bɛ se ka ɲɛ tan tɔ wa ne dusukolo b'i la i bɛ faso to yen i bɛ t'i ta jɔ i yɛrɛ a yɛrɛ bɔra k'an balimakɛ kuma mɛn dusubo b'a a k'a ye kuma dɔw fɔ an b'o kɛ a côté ka ɲɛsin an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ de bɛ baara la voilà halisa nin y'an ye carré kɔnɔna in na halisa est ce que dɔ bɛ se ka kɛ yen nɔ voilà halisa nin ye kota kuma nin fɛ fɔlɔ voilà nin an ye carré kɔnɔna yɛrɛ la sécurité bɛ yan nɔ halisa cousin nin nana filɛ voilà nin kun ye an ye Bagadaji halisa voilà halisa nin an ye Bagadaji donc je pense que vidéo tigɛ fɔlɔ an tɛna que voilà ni kun ye Abulamakɛli Basi Cam ka bi lase Mali Actu la voilà déjà maintenant on est très mal déjà voilà
ala de ye sinji da ka balimaya da ninnu ko k'olu ɲɛ tɛ sinji la k'u ɲɛ tɛ balimaya la k'u ɲɛ bɛ nafolo de la an y'a ko to wayidu masa bolo an y'a to foroba ala bolo ala k'a ɲɛnabɔ an kɔni ko sinji an ko balimaya anw ma nafolo fa bala anw ɲɛ tɛ nafolo la anw ɲɛ bɛ sinji de la sinji min bɛ anw n'u faw cɛ anw ɲɛ b'o de la anw ɲɛ tɛ nafolo la dɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala kira ka tiɲɛ dɛmɛ ala kana nkalon to sanfɛ abadani nkalon mana san tankɛ tiɲɛ b'a minɛ sɔgɔmadanin kelen ninnu ye sinji jugu balima jugu ka anw bɔ k'anw bila kɛnɛ ma walahi a kɛra ala ɲɛna ala kɔni y'i kali a ka alaya la k'a tɛ sinji jugu fɛ k'a tɛ balima jugu fɛ n'o ye tiɲɛ ye anw sɔgɔra foroba ala la a k'a ɲɛnabɔ ko tɛ tɛmɛ ala kan o ye ne ka kuma ye halisa an bɛ hakɛto ɲini an filɛbagaw fɛ an bɛ yɔrɔ min na dugubɔ kɛnɛ don tuma dɔ la kuma dɔw bɛ tila mɔgɔw la ka sɔrɔ laɲini tɛ kosɛbɛ an b'u hakɛto ɲini kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fɛ halisa nin an ye Bagadaji zone na bi répression kɛra yɔrɔ min na manifestation ni force de l'ordre ni ɲɔgɔn cɛ Ami ka pisi bena bi ami. Veni. Oui, on est parti là-bas. Ok,